Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaraniso Mande la, an bɛ aw fo dante foli min na. Bi ye tɛnɛ Septembre kalo tile 2 san 2024. Aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Bakuruba kunnafoniw na, an ka jamana kuntigi Colonel Asimi Goita ye taama min kɛ ka taa Sinikaw fɛ, an da bɛna don o la, fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛya kow ma, ni o ye Colonel Asa Bajalo Ture ye. Ale bɔlen a ka taama la, a taara a kunna ji ye tiɲɛni don maa minnu kan yaasa ka taga dɛmɛ don olu ma. An bɛna an da don o n'a ɲɔgɔnna caman na. Aw bisimila. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na, an ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ale sera kunu Beijing ni o bɛ Chine dugukolo sanfɛ, ani a ka minisiri ni o ye ministre des affaires étrangères ye, fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka wariko koɲɛ ɲɛnabɔli ma, minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka lakana, minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jagoko, fo ka taga se an ka kuranko ani an ka jiko minisiri, ani olu le taara ɲɔgɔn fɛ nin taama in na. U jiginnen kɔ ka bɔ u ka pankuru kɔnɔna la, a jirala ko bonya bɛɛ lajɛlen taara ka ɲɛsin u ma Chine dugukolo kan, ko u ye u bisimila ko ɲuman na. Ani min ye Mali ka lasigiden min bɛ Chine dugukolo kan, o fana tun bɛ a kɛnɛ kan kosɛbɛ. U ka taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye, bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Chine jamana ani farafinna gun jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. O sigikafɔ min bɛ to ka kɛ ni o tako 9nan ye ɲinan ye, a tagara ka taga Mali de nɔrɔ bila, ani fana Mali yɛrɛ ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ yen, ani Chine jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se cogoya min na ka o kow kuma ɲɔgɔnya kɛ, min ka ɲi ka dɔ fara o kan, min yɛrɛ man ɲi o bɛ se ka dilan cogoya min na. An ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛyaw koɲɛ ɲɛnabɔli ma, Colonel Asa Bajalo Ture, ale ka taama kɔfɛ, a jiginnen kɔ ka bɔ a ka pankuru kɔnɔ, a ye i kun da an ka pharmacie ba min filɛ nin ye Dividane na, ni o ye Pharmacie Populaire du Mali ye, yaasa ka taga lajɛ jumadon san min nana ni a ye tiɲɛni don, ka taa a ɲɛ da a tiɲɛni nɔw kan. A ye a jira ko ji ye fura minnu tiɲɛ, ko o bɛ taa i jɔ CFA wari miliyɔn caman caman na. Wa a ye a jira fana ko a bɛna seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fura minnu tiɲɛna, yaasa ka o fura ninnu k'olu nɔrɔ bila cogoya min na, yaasa pharmacienw kana na jɔ ka sababuya kɛ furantanya ye. Wa fana a y'a jira fana ko minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni baara bɛ se ka kɛ ni olu ye, ko u na fɛɛrɛ kɛ ka olu lakana. O kɔ a ye i kun da Kulubakaw kan, sabula ji in kɛra sababu ye ka maa 4 ka olu bɔnɛ u ni na, maa 3 olu ta kɛra Kuluba, maa 1 o kɛra Sɔgɔnafin, maa 1 yɛrɛ bɛ yen nɔ, o yɛrɛ o ma se ka ye fɔlɔ. A jirala ko san in ka nali hukumu kɔnɔna la, a ye maa 1235 olu de ka so bin ni wagati in na. An ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛyaw koɲɛ ɲɛnabɔli ma, a ko dɛmɛ min kan ka ta ka ɲɛsin o maa ninnu ma, ko ni Ala sɔnna ma u bɛna o dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma, ko jamanakuntigi tɔgɔ la, ko a b'a tasibila kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɔnɛna u ni na, ko Ala ka hinɛ u la, Ala ka u dayɔrɔ nɛɛma. Mali ka lasigiden min bɛ Nations Unies New York kaw fɛ yen, ale bɔra ka Algérie lasigiden ka o jaabi, sabula o y'a jira ko min ye an ka finitigilakaw ye, ko u ye Maliden maa 20 ɲɔgɔnna de bɔnɛ u ni na Tinzawatène kɛlɛ la ni drone ye. A ye a jira ko o ye kuma minnu fɔ, ko nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini, wa ko a b'a ɲini Algérie fɛ sigiɲɔgɔnya bɛ bonya ni karama min fɔ, ko u k'aw ta ka o ɲɛsin Mali ni a sigibagaw ma. Wa fana a ye a jira ko min ye an ka finitigilakaw ye, ko diɲɛma kelen bɛ ka sariya min sigi adamadenya yɛrɛ lafasali koɲɛw ma, ko an ka finitigilakaw bɛ o bonya kosɛbɛ. Wa a ye a jira ko an ka finitigilakaw ko u ye maa minnu kɛlɛ, o tun ye maaw ye, kɛlɛkɛminɛn tun bɛ maa minnu bolo Tinzawatène dugukolo sanfɛ, wa u ye tɛgɛ kɛ maa 20 minnu fana na, kɛlɛkɛminɛn de tun bɛ u bolo ka olu kɛlɛ, ko u ma Maliden fosi bɔnɛ u ni na ten. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na. Jumadon utukalo tile 30 san 2024, Uranda jamana ɲɛmɔgɔ Paul Kagame ale ye latigɛ kɛ k'a jira ko min ye u ka finitigilaka maa 200 ko a bɛna olu bila ka bɔ baara la. Wa a jirala ko maa 200 ninnu na
ko min ye u ka finitigilakaw ɲɛmaw ye ko olu caman bɛ a la. A ye a jira ko ni maa ninnu bilakun tɛ dɔ wɛrɛ ye sabula kɛwalew b'u la kɛwale min ni finitigilaka mankan tɛ ka o kɛ, wa ko a b'a fɛ fana min ye a ka finitigilakaw ye u ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔna la ka yuruguyurugu k'o de kɛlɛ ka bɔ a ka finitigilakaw cɛma, ko a b'a fɛ a ka finitigilakaw ka kɛ maaw ye diɲɛmaa bɛ se cogoya min na ka misaliya ta min kan, jamanadenw yɛrɛ fana bɛ se ka misaliya ta minnu kan cogoya min. Nigerikaw fɛ jumadon utukalo tile 30 san 2024 maa 15 de bɔnɛna nin na Maradi dugu kɔnɔna la ka sababuya kɛ jiba min nana a ye tiɲɛni don u kunna bolofɛnw ta fanfɛ, wa a ye maa caman de jogin ni wagati na. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ tabaw la, Ala ka lafiya kɛ maa joginninw ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina, an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara nin na. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukran.